ولا سا أصلا نعم أبين عندي أسري أمي فاتيرتا سكتالا نيجا بارا دمنه نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره اللازم آمين سلام مكاين اسلامو انزغيرا هير الله على كانولي هير الله آمين امبي مين على في هير الله على كو كاني آمين افولنا الله على كانياملو آمين anga jamana mali ala ka kishi آمين anga jamana ala ka lakana آمين anga dugu ananga kabla ananga sigidaw ala ku tanyefe آمين ala ka jeno ya ambulo آمين anga taba slameshu ala ka sayakuma lafje آمين kabotoro bela آمين kira jati horama kama آمين aw slame jamakulu nyara kama آمين sol ala mustafa سليم سلام مكاين oko aslamo namore نعم shuina أيا kab le 9 كي février نعم l'année 2020 Nazara kalo kile konondo أيا sa jate kalo flana كي bafla samuga الله أكبر shuina أيا ambi anga dugulaya كي anfaso كي baningo faba نعم min to e juila أيا سكتالا anga radio communautaire أيا no yanga sigida radio jamako juila كي shuina ambi direct le أميا سلام bazalmi shuina نعم anni sojalebia أيا shuina نعم an farfonne bia نعم anga jamana kono أيا anga dugu kono نعم anga kabila kono نعم ananga rajula الله أكبر سكتالا yananga ta nanga dakuri fly أيا ami foli yeshi anga jola dugutigila kawma سكتالا ونوكاكا margona kaw كي ambufu كي amu barkada أيا ambu woli nyimondo نعم shuina أيا ningenenga سكتالا namore أيا anga famaw نعم ambufu سلام anga polisu أيا commissaire naka mogo كي ani sebe naka mogo أيا ani garde nuka mogo نعم anga foli buye سكتالا ونوكاكا namore أيا ami foli yeshi anga jamana dinetigu ma كي kerengere nyana jola dinetigu أيا awajuli kelaw نعم ana dineton أيا ambu bedo kremando yana الله أكبر سكتالا ka dugaw kuye سلام ka yiro fe أيا namoro arajo munu me jola kono ya كي ami foli nyeshi arajo embela jelema أيا ka yinu fe o ka nyomene سكتالا no kera أيا dugu bi kangelevo كي namoro anga arajo jamako directeur نعم no e karamo jalo e كي mbafu أيا nyera ka metrido ودو mi dugaw kaye سكتالا ka dugaw nyina fe نعم anga foli bi abela jele كي namoro نعم animateur minnu biya أيا technicien minnu biya كي minnu y'an dɛmɛ k'an bisimila أيا ka baaraw bila Tiɲɛ. an yɛrɛ kama نعم foyi t'an bɛ ka foli ɲɛsin u ma سمرة ما كاين Bawade belebele. barisa min n'an bɔra yen su in na أيا kanuɲɔgɔn minnu na a m'an nɔfɛ arajo la yan كي fugangaw bi yan وبيا joyila quartier mɔgɔ dɔw bi yan الله أكبر u bɛɛ n'an mɛn أبيا ko an bi yan su in na سكتالا foyi tɛ n fɛ أيا k'aw bɛɛ lajɛlen fo كي سمرة
n'an bɔra yen sa naam an bɛ foli ɲɛsin ɔhɔ an balimakɛ tiɲɛ ani an kɔrɔkɛ ɔhɔ a n'an ka karamɔgɔba tiɲɛ n'o ye Alasani Fɔnba Allahu akbaru k'a barikada siga t'a la k'a waleɲuman dɔn aya ani an ka Ansaru karamɔgɔ bɛɛ tiɲɛ siga t'a la Dawuda Tarawele aya Usazu tiɲɛ an b'a fo su in na naam arajo la yan siga t'a la ka dugawu kɛ Tarawele aya k'a ɲin'a fɛ a n'o ka kan n yɛrɛ balimakɛ Amadu Sangare siga t'a la an b'u fo tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tomi dɔn Ala ka diinɛ na aya n'a bɛ fɔ ni arajo in na yan tiɲɛ walima Joyila kɔnɔ yan aya an ka foli bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma siga t'a la Sangare kuma ka ɲi Bawaden. Tigatigɛnɛgɛ. Ala ka aya dɔn tiɲɛ ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na aya an kana fara siga t'a la nka Basalim fɛn min ye ne jigi tigɛ naam jamana silamɛya la ɔhɔ walima jamana diinɛ ko la tiɲɛ ne y'a ye malidenw mago bɛ parti de la naam ne y'a ye malidenw mago b'u ka sekow de la tiɲɛ ne y'a ye malidenw mago b'u ka karamɔgɔw de la aya nka malidenw mago tɛ tiɲɛ na ayi kuma t'a la ni e Basalim ye tiɲɛ fɔ aya olu de mɔgɔw ka tugu i la ka da o la tiɲɛ mɔgɔw b'a ɲini k'a dɔn Basalim ye jɔnni ka mɔgɔ ye siga t'a la n'a ma k'anw ka seko ka mɔgɔ ye aya ne b'i fara kafiriw kan siga t'a la i ka kuma ɲɛnamaba Naam. n bɛ diɲɛ o kɔ Aya. hali ni kuranɛ a y'a dɔn Allahu akbaru an ka jamana sigi bɛ ta aya mɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ man ka bɔ tiɲɛ na Ayi. k'a bɛna bu la tiɲɛ hali ni tiɲɛ fɔbaa ti tiɲɛ nka Naam. n'a ye tiɲɛ fɔ ne mago bɛ tiɲɛ na Tiɲɛ. o minɛ Aya. i k'i se bɔ a sen Allahu akbaru siga t'a la Ɲamale, ɲama. Sangare. mɛ o mago bɛ an ka parti mɔgɔ aya bɛɛ bɛ ka parti défend Siga t'a la. bɛɛ mago b'i ka seko ka mɔgɔ tiɲɛ siga t'a la ni ne ko sisan ko ne ye tiɲɛ fɔla ye tiɲɛ e bɛ fɛ ne ka kɛ seko min ka mɔgɔ ye aya ni ne m'o déclaré Aya. walima ne m'o tɔgɔ fɔ Aya. walima i y'a sɛgɛsɛgɛ i y'a sɔrɔ n t'o ka mɔgɔ ye Aya. o yɔrɔ bɛɛ ne ka kumakan bɛɛ kɛra fu ye tiɲɛ siga t'a la arajo yɛrɛ ti bila anw na bilen aya anw bɛ ta dɔrɔn k'anw ye karamɔgɔ dɔ ka mɔgɔ ye Naam. ka ban an na siga t'a la tiɲɛ min bɛ fɔ o ti lamɛn bilen Aya. ba bɛ k'anw na dɔ kama Allahu akbaru wa ba bɛ kɛ dɔ wɛrɛ la Aya. dɔ wɛrɛ kama Siga t'a la. i b'a dɔn ko tiɲɛ nafa ko tɛ bilen tiɲɛ Sangare. n'o tɛ ala kelen aya kira kelen Aya. kuranɛ kelen Tiɲɛ. lahara kelen Siga t'a la. saya kelen Aya. o de bɛ k'an bɛɛ faga Tiɲɛ. an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya minɛni na Aya. ni e bɛ seko min fɛ Naam. t'o nɔfɛ Aya. ne bɛ seko min fɛ Tiɲɛ. ne t'o nɔfɛ Aya. nin bɛ min fɛ Tiɲɛ. o ka t'o nɔfɛ Jija o la. nka an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ala ni kira Siga t'a la. kuranɛ ni kitabu naam Sangare. Allahu akbar Bawaden. kuma ka ɲi nka Yamɔrilen. mago tɛ kuranɛ na bilen ayi mago tɛ kitabu la bilen ayi mago bɛ seko ko de la tiɲɛ ɲɛmɔgɔ siga t'a la parti ko aya o de kɛn bɛ k'an yɛrɛ jigi tigɛ siga t'a la jamana in silamɛya la Naam. a kɛn bɛ k'an jigi tigɛ Ɔhɔ. jamana in diinɛ ko siga la t'a la Sangare mɔgɔ minnu bɛ ne lamɛn aya u bɛ arajo kapite sisan naam ko an bɛna ale lamɛn tiɲɛ nka mɔgɔ minnu tɛ ale fɛ Aya. u bɛ arajo faga u b'a u faga b'a faga ni mun ye Aya. ko ale ye dɔ ka mɔgɔ ye n t'o fɛ tiɲɛ siga t'a la u Sangare b'a faga ni mun ye Aya. ale bɛ cɛ dɔ tɔgɔ fɔ Tiɲɛ. kɔmande Aya. n'o tɛ ale ye nin fɔ o nkalon ye Naam. i t'o ye k'o fɔ ayi anw ni mɔgɔ bɛ min na o Tiɲɛ. y'an ka fili de ye Aya. k'a fɔ an filila Tiɲɛ. nin man ka fɔ Aya. nin tɛ tiɲɛ ye Naam. an k'o dɔn an k'o sira minɛ Aya. an mago b'o de la Sangare mɛ ban kɛra an na tiɲɛ seko ko siga kɛlɛ t'a la e ka seko ma kɛ kira Kuma ka ye ɲi. ne ta tɛ kira ye ayi e ka seko ma ci Tiɲɛ. ne ka seko ma ci Ayi. y'an ka sekow to yen sa Tiɲɛ. ala ko jɛnɛ ye haramu ye Aya. seko bɛ se k'o da ka wa ayi ala ko sonyani ye haramu ye Tiɲɛ. seko bɛ se k'o da ka wa ayi ala ko namara ye haramu ye Tiɲɛ. seko dɔ bɛ yen min bɛ se k'o da ka wa ayi mɛ an ka ɲɔgɔn minɛ jɛnɛya dabilali la Tiɲɛ. ka ɲɔgɔn minɛ sɔni dabilali la Tiɲɛ. ka ɲɔgɔn minɛ janfa dabilali la Aya. ka ɲɔgɔn minɛ balimaya tuguli la Tiɲɛ. ka ɲɔgɔn minɛ sinji tugu la Naam. ka ɲɔgɔn minɛ seli ni su ni jaga ni hiji la Aya. an k'a tɔ dabila bani tiɲɛ siga t'a la Sangare. Belebele. kuma ka ɲi Bawaden mɛ ɲama. an ma se ka ɲɔgɔn minɛ yen ayi ni ne y'o fɔ hali n'o kɛra tiɲɛ ye Tiɲɛ. e bɛ baw la Siga t'a la. parce que e mago b'a la ne k'a fɔ n ko ye Basalim ka mɔgɔ ye Aya. n'o ma fɔ ka ban e tɛ sɔn bilen tiɲɛ kuma t'a la silamɛw wa ta sin bɛɛ bilala Tiɲɛ. siyami ani wala ta fɔ Mm. he a ye ɲɔgɔn minɛ Aya. juru kelen na Tiɲɛ. he kana fara aya juru kelen Allahu akbar mɛ an farala dɛ tiɲɛ tɔgɔ ɲini ni ɲɛkunya ɲini ni yɛrɛ yira Aya. ani jama ɲini ni wari ɲini Tiɲɛ. saraka deli ni ɲɔgɔn fara fara Aya. o de kɛn bɛ ka n ka jamana fa bi taw Allahu akbar Ne tɔgɔ la. siga t'a la Safunɛ Galibi ɲama. walayi fo k'an kɔnɔ kuwa fo ka Aya. diinɛtigiw fo ka diinɛ nege bɔ diinɛtigiw la tiɲɛ siga t'a la sabu n'an yera ka ban ko an ye balaw de ye aya siga t'a la karamɔgɔ dɔ bɛna sigi arajo la sisan naam
o b'a fɔ ko e ni ne bɛɛ jarimɛden k'ale ta ye tiɲɛ ye aya o bɛ wuli sini dɔwɛrɛ bɛ na kun ko an bɛɛ kafiri k'ale ta ye tiɲɛ ye o bɛ wuli dɔwɛrɛ bɛ na kun ko an bɛɛ jarimɛden k'ale ta ye tiɲɛ ye o bɛ tila ka wuli kun o tuma kunfin bɛ mun kɛ aya Allahu akbar ni nin kɛra kuranɛ kalannaw mankan ye kunfin kan ka tigɛ an na sa dɛ kunfin kan k'a dɔn an tɛ ala nɔfɛ bilen an tɛ kira nɔfɛ bilen an bɛ parti nɔfɛ balo cogo ɲini jɛnɛya jɔcogoya Bamako ngale na ala bonyana na nya nege ala korne kan ta cheka sajja ami chefo aye hali ni mama so aya sabu ne de la ko fe basal mo na soro ne bi chedo do jiya kono chemi nga bare jurmu sebeli islamé ani ne klena la ngale na ala lan dishala no sebele ni boala aya meniti mogodom mi jurmu sebe nti mogodom mi baraji sebe nti mogodom mi tay janame nti mogodom mi tay aljene ay sangare utafe utaye nube mi ve nube fenya o to kai o che voilà o manu bana o ti fenche ni sono o ti fenye ni ko ne ni che sangare ngodi aya ni ko ne ti mo wa ngodi aya ni ni bana ni ngodi aya ni ni fana ni ngodi aya ni ko ne wali juwe ngodi aya ni mo to la parce que ni ni tanu o ti se ne do aljene na ala ko mi fango ke Allahu akbar ni toya o ti se ne do jare ko ala ko mi tanke mi kan o ke sigata o mo ga tanu turi ala la je mete ni bla sigara dumi ba do ko mo ga ho ku yehudi Allahu akbar sigata la hey karamo ay mani khodoy karamo ay mani hikmay karamo ay mani be ay mani kelen ladriye mais parti de fadre amogo meslamere nye folla ni ne islamere nye fo ni ne karatijani ye na tanga shego no fe o ngode ni islamere nye fo ni ne kadriye na tanga shego kadri no fe o ngode ni ne islamere nye fo ni ne shajali ye na ta o shego no fe o ngode ni ne ahmadiya ye na ta o shego no fe o ngode na islamere te ahmadiya te ne tete kadriya tete islamere ala te ani kira Allahu akbar sari ala khani de obma ala ni kega dine foli ni yo sra bladu kana fo ibi min no fe ko fo bega tugola ka soro ti chenye Allahu akbar ti chenye sakatara asat la galipi ka be tugola tugoli bega tugo ala yere la o jawe ga shego sare Shaul Kadri Jilani Bagdad al-Mami Mummi Madala Inteslame yo do mɔgɔ min tugura ni tiɲɛ ye kisilen don ne y'o dɔn nka o ye ne kungo de bugadari tɛ kire ala fɛ sɛŋɔ tiyani mɔgɔ min banna la ne b'a dɔn ti ala fɛ mɛ o ne kungo de o ye ne ka faamu tɛ mɛ min ko ko mɔgɔ tɛ tijani ko la mɔgɔ bɛ kuran ni aya la o tɛ tiɲɛ ye sabu tijani ni o kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ni tiɲɛ ye tijani Chamate ne kraso ngone odo andu faka bonyo ayi sina hamada mola nyoro mo mana bala on di fara ma sabaka me o korta ko bega twala sab on ma nyini mo ga twala on ya nyini mo ga twu alala nabi ala no fe abi nyon dore sigatala samare makai ya morle nyama ay to anga dine ngolo shi islamia kera bi foga ni ke bobela keleka na yera ka ba fitne ni karamo ko medugu ka ti nyama be kono gwa abina muvo ka fitne wallahi kono gwa me sigatala sabu karamo ko bole ko dugula dugu do dubici dugu do bici dugu do kabla bici ho ala ni karamo ga shetane kuma fole Allahu akbar sigatala dugu mi me mogola o tiga foble ni tabulo mina ko deira ni ne tijani ye ni ne ko ma ga tijani ye ikafi bon an ga lajɛ dɛ yala tijaniya a bɛ kuranɛ kɔnɔ ayi tijaniya ala kira kun ye tijaniya ye mais an ga lajɛ bani tijani ye kira somɔgɔ de a kura kira la kira ye fɛn d'a ma a nana n'o fɛn ye ni mɔgɔ min nar'o la o minɛ ni ma da o la o bila taa ala minɛ bani n'i ye ala minɛ ni tijani min y'o dɔrɔn bugadari b'o cogo la mais ni maa min ko ni maa min kɛra ni ma kɛ kadiriya ye adamaden a ma kɛ kungo ye a ye kuma ni kodɔn ni faamuya ye ninnu ye diinɛ tagabolo de ye k'an surunya ala la k'an gɛrɛ ala la k'an sanuya ka ala sɔrɔ nɔgɔya an bolo mais ni mɔgɔ min ko k'o yɛrɛ de ye ala ko ye seleke bɛ taga yiri la o nkalon ye fo ka ne faamu fo mɔgɔw de ka pied turu ninnu kan ala sɔrɔ ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ ka n ka kuma
Dari ni bi ka seko tanu i ka seko tanu e kungo mais kana fo i ka seko ami karamago do ka waduli me ko ba fo ka karamago ka sai ni mo ma tugola ko e muso jugudew ni Allahu akbar ko ko dai Allahu akbar ni mo ko badeni sikatala o muso jugude ma yo la no fe ni tu na fe ko sai na e tu na fe mo me o so e muso jugude kuma kai ko ne ka seko de seko da ma wara to ka ni ma tugola ko muso jugude Allahu akbar ni waduli ni ko na kono am mo ko be sigida glakana am mo ko banga mara glakana am mo ko banga arabadiya glalla am mo ko banga sirke to ni shunka tola am mo ko be jogo ka samyalla mais am mo ko te dro kan sigi ka ke publicité jala ka mo ko defa jala ka mo ko tam jala am mo ko be islamia nya folla bele bele ka mo ko de defra ataka bal to woni no fara ko karamo ko maga dugu ka kono go sikatala no fara ki kala karamo ko jetigi kono go abina mun go dugu koro atale ko fe est-ce que bisa sigi able parce que abina bolo de fo bolo mana fo ko jon nana na e to be yira mo ko pere kat nangado ko bi ko soro abi fo ibi ko soro de karamo ko ay kuma ko do ay kuma ni famuye ay kuma aw de ala ka de confiance o kuvunga sikatala mais akana kuvunjuro ay tien fo kuvunyi akana blanyona sikatala kuvun mu katikana ibi glomina o sigile glomina ako karamo ko retiga kangele fo wafo nde kama ko dai glomina daga to kana joko karamo ko tiga kele fo dinena kata ye fo oche ami munge Allahu akbar isomino be jemi na jotire ko sigile to gerela mu mani bu kono wallahi kwanji ka kele fo Allahu akbar kata yi kun tiena andi ka kele fo hali sisa da ba ka do fa sisa ne no fe sikatala sisa da ba ta wuli sisa ne no fe sikatala ala jabani karamo amogo be mina sisa ango ke o de ye anga nananga dine bega nani te tabalika andi nyonye me ami kuma comme radio bia radio communautaire do ministre ga radio soro e ga na radio la de e ga dine me anya sikatala ni anya fo kana mo nani kana mo do e ga ira tabalika ana dalu ta ne e bina shini ne ga dine mi o ira sini ne e bina e ga dine mi o ira o de tele mo me ga anname bagandu o kana minge sikatala meni u jawga du itala o bi bode sikatala bi bo islamia bi na fo mo mi na suku kono ni jago fere ni téléphone e bo fere ni lumière o bo fere ni atowa de batterie ni mo fere ni aywa dumuni o kan o fere bebi mo wele ay na nga fesa mais jamais atibe dumuni fere la ka fo ko mo kana téléphone sa abada o tiga sara yo ni ayo foto ko fa do biga dugun sikatala ay to aga ga feira ni kodoy aka semo waletala menana na aka feira ko waleta dogoya mo mi mina tuitala tigi ya dokono ke chenikala sikatala ne ni vo mali famo we ya fo mo mali famo mi na ke ga faga nyini o be president ngoro jugu ta ko ke liburu boy kana sigino telela ko president ni ngana president ni nge ay ni nge lu shimoni na ne tane to kede ba keta na ke president o ke mamina ima mafe tele flana e na president de doya ka to nyini on darela kele do mogo kan ka tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma maa ɲɔgɔn lebu n'anw ka bi fɛn bɛɛ bɛ ka ɲini bi ɲɔgɔn lebu ɲɔgɔn malo ɲɔgɔn labila mais an mago bɛ ala la o de bɛ ka tunu a to bɛ ka kɛ sa ɲɔgɔn lebu de bɛ yen ɲɔgɔn malo de bɛ yen n'i ye dɔ tɔgɔ fɔ pour ni sutura dɔɔni b'o kan fo ka b'o kan o tɛ e tɛ sunɔgɔ bilen hasidiya juguya ɲɛ juguya bɛnsɔngɔniɲɔ ni ne kɛmɛ k'an ka du ci Allahu akbar sangare k'a sɔrɔ setanɛ ala ka danga b'a kan don dɔ a wulila a taara baro la Firawuna fɛ yen Firawuna ye kafiri setanɛ ye janɛmɛden ye ninnu mɔgɔ fila kɛ baro kɔnɔ Firawuna ko setanɛ ma ko yala dafɛn dɔ bɛ ala bolo dafɛn min ko ala ye ka tɛmɛ ne setanɛ kan ale ye Firawuna kan wa baro kɔnɔ o ye nin fɔ setanɛ ye Firawuna jaabi o yɔrɔ la e k'o dafɛn dɔ bɛ yen basalim ko dafɛn dɔ bɛ yen min ko ka go ala ye ka tɛmɛ Firawuna kan ka tɛmɛ setanɛ kan sangare o kɛra min kɛ Firawuna ko o jumɛn ye setana komi e mɛnna ala ye nɔfɛ a ko walahi hasidi ko ka go ala ye ni ne ye hasidi hasidi n'a ye dusukun sɔrɔ ka ban ala mago bɔra i ka fɛn bɛɛ la pewu i ka seli timinɛ su timinɛ jaga timinɛ hiji timinɛ i ka bato bɛɛ zero n'i sara yɔrɔ o i bɛ janima sangare makai
hasidi o de kɛmɛ kan ka du ci hasidi o de kɛmɛ kan ka kalanyɔrɔ ci hasidi o de kɛmɛ ka wajulu cɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kuma la i b'a dɔn a dimi bɛ mɔgɔ dɔ kɔrɔ i b'a dɔn a ta ye karisa ko ye ala ko tɛ bilen ala ko tɛ bilen i b'a ye a kuma dɔ la dɛ k'a kan bɛ karisa de ma karamɔgɔ an mago bɛ ala ka diinɛ de la mɛ an mago tɛ karisa la karisa tɛ ala ye yɛrɛ tɛ karamɔgɔ tatɔ kɛra waso yaada yɛrɛ fɔ o bɛ mun ye ni min nana sigi arajo la n'o ye dɔɔnin fɔ o b'a ka fura publicité kɛ samare n tɛ kabako da ye mɔgɔw bɛ kɛ arajo kapite i ka wajulu de lamɛn i ye wajulu kuku miniti 5 n'i ye sira fara i ko fɛn dɔ b'i bolo ko n'i y'o kɛ ko mɔgɔw mago bɛ ɲɛ i bɛ ka n ko feere wari la i bɛ ka n ka wari ɲini ni diinɛ tɔgɔ ye nkalon la fana n tɛ kabako da ye dɔw yɛrɛ y'i kale kuranɛ na ko fɛn dɔ b'a bolo ko n'i y'o wusu ko don o don 1,000,000 samare don o don 1,000,000 sɔrɔcogo bɛ na o la ka fɛn dɔ kɛ dani na don o don 1,000,000 ala yɛrɛ don o don foyi tɛ se ka dafa kira ko ka dumuni kɛ k'i fa k'a fɔ ala ka dumuni ala ka nɛɛma k'o bɛ bɛn k'a fɔ ala ka sinda nɔgɔya k'o bɛ bɛn mɛ k'a fɔ ala ka don o don n ka ɲɔgɔnna dun a dugawu tɛ minɛ dumuni tɔmɔ mɛ mɔgɔ dɔ k'i kali ala ni kira la ko fɛn dɔ bɛ bolo n'i y'o wusu don o don 1,000,000 faransi fa ni yɛlɛ ko da ye n'i ye dili ɲɛfɔla ye wari ɲini na don o don karamɔgɔ a y'a jɔ a yɛrɛ la mɛ foyi ma nin kɛ basalimu baarakɛbaliya karamɔgɔ fɛn o fɛn forokɛ dɔ k'i sigi k'i ti dɔ kɛ i na nkalon fɔ i na hasidiya kɛ i na juguya kɛ i na bɛnsɔngɔnɲɔ kɛ i na wuli dɔ nɔfɛ parce que n'u ye fɛn min ye o tɛ fɛn min sɔrɔ cogo dɔn k'o ɲɛɲini o ɲɛɲini min bɛ na hasidiya ni juguya ne bɛ ala fo samare k'u to hasidiya la o b'a sɔrɔ ne bɛ ka wajuli kɛ k'u to ɲɛngoya la o bɛ sɔrɔ burusi kɔnɔ ala ka diinɛ ɲɛfɔli la k'u to ɲɔgɔnfɔ la o b'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka kuranɛ aya ɲɛfɔ mɔgɔw ye sisan mɛ ne kɔ n yɛrɛ bolo fila ani n ka dɔnni nin cogo la anw bɛ min kɛ ala ka ni dɛmɛ anw bɛ min kɛ a tɛ se ka kɛ ni ala tɛ a tɛ se anw bɛ min kɛ ni ala tɛ a tɛ se ka kɛ baninko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw k'o ɲininka ko ale bɛ taa an ka dugu la wajuli la ko jɔnni delila ka gazɔni sɔngɔ ci ale ma n'an ka dugu la ko jɔnni ye nasɔngɔ bila ale ka so n'an ka dugu la a kelen ma kɛ ka wuli ni bɔ ci ni yɛrɛ ka minɛ ka n'an ka dugu la ka na silamɛya ɲɛfɔ a ye ni yɛrɛ ye ni n ka bolimafɛn tiɲɛna n bɛ maɲumanko kɛ k'a dilan ni yɛrɛ ye sabu ne mɔgɔ t'aw bolo ta la ne mɔgɔ bɛ silamɛya ɲɛfɔli la n'a y'o kɛ a ka dugu bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a y'o kɛ jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a y'o kɛ diɲɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a y'o kɛ lahara a n'a dɔn ko ne ma janfa n'a ye fɛn di ne ma o kɔnɔ an ka ala don n b'o bila n kun n'a ma fɛn di ne jigin taa ka fɛn kan sabu ne tɛ karamɔgɔ fugari dɔ min y'i sigi inshallah ala ka ni dɛmɛ o différence de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o la ne mana sigi n tɛ kunkolo filɛ dɔwɛrɛ tɛ sabu kunkolo tɛ ne balo ni kunkolo min ye ɲɔ tɛ ne ma i y'o tɛ ne ma ala kama sabu ni mɔgɔ min ye ne sɔn dɔrɔmɛ 20 ne b'i filɛ kunkolo fin sigi munna ne bɛ min fɔ n da la ka tila ka wari ne ma ne tɛ bila yɔrɔ sɔrɔ o de la parce que ne tɛ tanu n t'i jogo n t'i tanu n t'i barika da ne tɛ ɲumanya f'i la fo ka ala ta dama fɔ juguman ba ye e ka tila k'i ka mugan bɔ ka di ne ma ne b'i filɛ n tɛ dan sɔrɔ la ne b'a ye lemana bɛ n tigi la an ka dugu tɛ jɔlɛ ya o don an bɛ arajo la nin ye aw ɲininka kɛ ne tɛ arajo la fu la ne tɛ yan fu samare yan dɛ bari ko arajo bɛɛ ne tɛ fu ne tɛ fu mɛ ne ye yanga de mɛ o ɲininka o bɛ artiste minnu jouer o b'a jouer joli fu o bɛ donsongonin min kɛ o b'a jouer joli fu n'u mɔri bɛ kɛ ka yɛlɛ sisan a bɛ donsongonin gosiya la fu mɛ banukokaw ka ali banukokaw ka arajo la wari samare mɛ ne tɛ fu fɛ dɛ sabu ne y'a sɔrɔ ne tun ye fu la yan ɲama ne bɔra yan bi ni ne tun bɛ yan fu ɲama ne taara fu mɛ ne bɛ yan ni bɔsi de o tuma ni a mago bɛ arajo ka ɲɛtaga la n'u ye ne bɔ yan o tuma arajo la datugu o tuma ne bɛ yan ni bɔsi de anw tɛ yan fu dɛ anw tɛ sɔn fu la anw ka karamɔgɔ ko an kana sɔn fu ko ni sɔnna fu a bɛ ban fu hali n'a kɛra kalo la dɔrɔmɛ mɔgɔ sara n'o tɛ n tɛ fu fɛ karamɔgɔ fu tɛ karamɔgɔ fu tɛ ne taara sugu la sanni na ni ne ko nin fɛn ye joli i bɛ se ka dɔ mankan mɛn ko karamɔgɔ mɛ e don non ne tɛ dɛ
a prié joli non ni mogo te fɛn dɔ la k'o minɛ ka taa ko ne karamɔgɔ aya ni mogo bɛ fɛn sɔngɔ de la n'a sara siga t'a la ne ka karamɔgɔ ye ne kungo ye aya o ye tiɲɛ karamɔgɔ a ye kɛ exemplaire ni misali ye kira Mamadu Mustafa tun bɛ fara ci salim k'a ka denbaya balo Allahu Akbar Mamadu tun bɛ baara gɛlɛnw kɛ k'a musow balo k'a denw balo ani sahabaw Mamadu ye tileki bɔ ka bila Madinɛ ka misiri jɔ ani sahabaw n'an ka karamɔgɔ digi bɛ so kɔnɔ ten baara ti ka kɛ bilen sɛnɛtigiw fɛ foyi ti kɛ sigi bɛ so kɔnɔ ne ma nkalon tigɛ ka balo balo cogo di siga t'a la an bɛ balo n'an tɛgɛ fila ye n delila k'a fɔ a ye n ko ne jigi dan bɛ fɛn saba kan ala kɔfɛ o kɔfɛ fɛn tɔ bɛɛ ka sa saba ala kɔfɛ ala kɔfɛ ne jigi dan bɛ n ka dɔnni kan 2 ala kɔfɛ ne jigi dan bɛ n jogo kan 3 ala kɔfɛ ne jigi dan bɛ n tɛgɛ fila kan Allahu Akbar siga t'a la wallahi ni fɛn t'i kunkolo la ina baara kɛ siga t'a la a filanan ni a tɔgɔ de ni jogo man ɲi ina hali ni fɛn b'i kunkolo la n'o to ina baara kɛ siga t'a la sabu min b'i kunkolo la n'i jogo man ɲi i tɛ se k'a fɔ ka ɲi siga t'a la tɛ se k'a fɔ o kɔfɛ dun i jogo ka ɲi fɛn b'i kunkolo la n'i kɛra fugari ye i tɛ se ka fɛn fɔ ayi o tuma ne jigi dan bɛ n tɛgɛ kan ala kɔfɛ ne jigi dan bɛ n jogo kan ala kɔfɛ ne jigi dan bɛ n ka dɔnni kan ala kɔfɛ siga t'a la karamɔgɔ jigi ye nin sababu ye pour que ka se ka silamɛya ɲɛfɔ ne tun b'a fɛ ka fara a ka yɔrɔ d'i ma n'o tɛ mana fɔlɔ dɛ dakoɲɛ 2 min mana nɔgɔya su in na an b'o kɛ a kun kɛra fama ye dɔɔni nka a ma kɛ ɲinan ye an kun taara mawuludu la san o san mawuludubɔ kɔfɛ an bɛ mawuludu dɔ kɛ an ka sigidaw la an ka quartiers la an yɛrɛ ka dugu ta n'o ye Sirakɔrɔ Jɛda la an y'o kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ yen ka taa Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu ta kɛ an ka Banikɔ arajo bɛɛ kun bɛ yen ni ala ka diɲɛ ye ani télé ORTM TV Sirifila TV Anuari ani kɛnyɛrɛye kameratigi caman an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya ɲɛfɔli la ye siga t'a la min ka kan fɔ kɛnɛw kan bɛɛ kuma gɛlɛya kuma ani jamana bɛ actualité gɛlɛya min kɔnɔ an y'o ɲɛw fɔ siga t'a la o tuma n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an faso la yan an bɛ hakili dɔ yira mɔgɔw la yan y'an ka dugu ye Allahu Akbar yan ye a k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ Makan ka na Joyila dilan siga t'a la mɔgɔ tɛna bɔ Madinɛ ka na Joyila dilan Joyila dilanbaa ye Joyilakaw de n'a y'a ja a k'a dilan n'a y'a ja a y'a ci n'a y'a ci ana mɔgɔ tɔw faso jɔlen ye Joyilakaw n'a ye Joyila ci ana mɔgɔ tɔw faso ye siga t'a la o tuma a bɛ dilan ni kan min an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dugu tɛ dilan abada fo dugu faamaw ka kɛ laadiri ye siga t'a la dugu tɛ dilan abada fo dugu marabaw ka kɛ laadiri ye siga t'a la dugu tɛ dilan abada fo dugu dɔnnibaw ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ laadiri ye siga t'a la Joyila misiri min bɛ Joyila yan ni ninnu bɛɛ kan kelen fɔ an ka samiyɛ bɛ ja a bɛ ja tilema bɛ ja diɲɛ bɛ nɔgɔya siga t'a la nka kutuba la misiri dɔ bɛ dɔn ne ye bɛ dɔ bɛ dɔ dɔgɔya ye bɛ alajabani kutuba ye cogo di wallahi kuma ka ɲi ne ye sunamɔgɔ ye kungo de e ye min ye kungo de an bɛɛ ka silamɛya ɲɛfɔ sa kuranɛ gan gasi bɛɛ kuranɛ bɛɛ sunanda kɔnɔ kuranɛ bɛɛ foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ faridaw kɔ foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ faridaw kɔ jɛnɛya ka dabila yani k'a fɔ suna jɛnɛya ala ko haramu jɛnɛya kɛli ko n'approche jamais à l'adultère mais jɛnɛya bɛ kɛ kɛ sɛbɛnni bolo la karamɔgɔ fa si ma kuma o kan ɲɔmɔgɔden ka ca ala de anw fɛ yan maa ma kuma o kan hali bi anw fɛ yan muso fila furu ma se ka faamu an ka du dɔw kɔnɔ karamɔgɔ ma kuma nin kan muso 1 miliyɔn 1 Banikɔ yan karamɔgɔ ma kuma nin kan denw kɛra dɛngɛden misi bɛ bɔ bobara la karamɔgɔ ma kuma nin kan musow kɛra dɛsɛgola ye cɛw kan karamɔgɔ ma nin fɔ cɛw ma tile muso fila ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ y'o dogo mɛ o karamɔgɔ na mɛ ɲɔgɔn dɔgɔya la ka bɔ o yɔrɔ la i ka arajo fa sa pili cɛ Saja hani ka pili cɛ hani ka pili cɛ ayi ala de ko kira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allahu Akbar sikun tɛ Mahamadu la fo dabew ka lafiya siga t'a la dabew ka hɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔw mana na dugu la kabila la sigida la dugu de kan ka hɛrɛ sɔrɔ kabila kan ka hɛrɛ sɔrɔ tulu kan ka hɛrɛ sɔrɔ mɛ n'i y'a ye hɛrɛ ma sɔrɔ karamɔgɔ y'a janfa siga t'a la karamɔgɔ y'a janfa karamɔgɔ de ala ka homme de confiance ye siga t'a la ala ka danaya fɛnw o ye karamɔgɔ ye mais e ka don karamɔgɔ du kɔrɔ ba karamɔgɔ muso sunguruba machine lɛn Allahu Akbar kɛnɛ kan denmuso npogotigi kɔlen b'a bolo samuga ale bɛ woroma na fɔlɔ ala ko bɛ kalan Allahu Akbar o ye karamɔgɔ yɛrɛ ka du taabolo ye kofi bɛ mun kɛ
kaso kira sallallahu alaihi wasallam salim akoni muso ya galla da kaso shengele aya saba o ko tumene ngo ni ma di chema apume bagale ko lawo manya aya apume salmu ko lawo manya aya ko ko tada chema na ma di chema ma ya chela aya ko alara yoyo ko fe ko jarme so bijo to kala la hakbaru ma andi muso mugo tubu ba mulo ko kala aya andi muso mugo tubu ba mulo aya ko barada andi muso mugo tubu ba mulo sambe saba aya ni ka ko dai la hakbaru jamana ingeleya aya ba jogo de tala fo ladriya aya fo ladriya fa ngana segango nyumne aya juru kelena segango ka nyumne jamana kelena ka segango ka nyumne dine kelena segatala no kara ami lafiya segatala ni mali jamana laje aya ka soro kurane masya ka soro mistri majoya fashu kle aya bluna kle aya da mozongle don kle aya sanyi nanaya hele soro la mali de ufe aya okera mistri jole jitkara aya sangare sikay dongo do ko kurane ka jigi aya ameriki aya kurane jigi ko me ameriki ay franzi aya mego to we kurane jigi ay sanyi tene dongo do wa mais pourquoi ça y tigara on va ya alors qu'on a minge on guante aya alors qu'on a minfo on guante aya alors qu'on a minto on guante segatala akwa nga minge amaso aya akwa nga minge ngamoke no amiklega alaka kurane takunga moke moko nyini na la hakbaru anga gelea to jugala flen segatala gelea to jugala flen aya kurane jigi bi dugudo ta chempe sare awala wala ni ko fo go de aya fo go sabo ni fo aya mo minu mbolo be kurane jigi la sigata ngane bolo tala on chef fo aya billahi kurane jigi ni bi dugudo ta che sare kurane ko nga mindabla aya aw kwate akwa minge aya kwate aya akwa minfo kwate sigata ko muzo ka ge minge aw muzo maso aya do aya do aya aw na mo kurane kele kala ala to dibi ka soja kwa ga here soroka aya abe here soro ay kuma tala janvanji aya dezagola selikala aya sabale ko mo shibla diziga ani bir kurane na kibo kala aya ni ala ga sabale te bi breke ga kurane kala fo jani mako sangare nte ka ko dai ala ko muso ka chew bunye aya okera ay ayo fuyewa ala ko denw ŋa kɛ dugade o kɛra wa ese karamɔgɔ ye nin fɔ ka tɛmɛ o bɛɛ ka k'u kunkolo suli kuranɛ kunna ten e yɛrɛ kunfin bɛ dɔ ye kuranɛ b'o bila ka dugu kɔnɔ walahi bila e jogo ka jogo ka taa ka se siga t'a la e kunfin i tɛ se ka a dɔn kuranɛ na mɛ a kalamaba min filɛ nin ye alhaji kɛrɛfɛ walahi i jogo ka ye jogo siga t'a la o ka ala deli ko ala bɛ sɔn cogo di dugawu jaabi sariti bɛ yen bɛɛ b'a dɔn a sharti tula aya wa kurane kalali yere sharti tula Allahu akbar sabu kurane bi mogo nya mogo de mogo mi kurane bo sigatala kurane ko mi mogo mi oke ni ya kala bi mogo nya kurane ko mi ni kwite kurane dalu de saf aya sigatala kenaka sare ndela ko fiye Allahu akbar dodo la on mi avion kono to ke do sigi mene krafe to ge ne kori aya akone mako golo fima be mogo la rashid zukumai Allahu akbar nugo aya ko farafin nga shuya kera aya ka mogo sogo nyimi ka mogo ka duchi aya ka mogo sa mogo java me ko lu to ga shuya ke aya ko ka mogo lafia ko amlia ne mono sida aya ko farafin de agla ay ko ni to do ga aya pour que jia ka lafia aya Allahu akbar ko ni dugumana che club ba haga mi yofo aya ani kabakolo atwari ani jamana min amora min asida aya club ba haga mi yofo aya amga ta jamana min club ba haga aya ayofo sigatala ay mondru fle aya akobo kami ta jigi jamana ngono ka be 10h25 aya ko foi to bali Allahu akbar ala ko tala do tala aya anu ala ko tala do tala aya ko ma ko be bla ko ala ko ka tro ko aya tala aya Allahu akbar avion nana nu turu ka bari 10h25 aya to ge ne kori ne ngara jige aya ne ga ko mi tala no parce que ay mi fo kera aya ako on farafin nga hasiriya nga shuya aya kanyo de ke ka farafin bla retar la do ko le shuya ke ko ga je lafiya aya o kera ko hal na nya avion pane aya kamina nyo ko trobu de apa aya korone de apa sigatala korone aya de apa aya ko ni trobu ya apa no ko farafin ti do trobu la aya kanga dopa Allahu akbar ko ni kurane de apa ko kara mo mo ma ve kanga folu doe ko lu doga dopa aya he
hani tola ko anga jamana mi na mala ko islam jamana ko jamana aya enne ga fo ako boko jigo gala pi mo ko faga maga aya to kafir de ko ala ko qur'ane ko muso ka disabe to gele go fo ko ya soro jigo gala be maga mge ko kira muhammadu muso ku me disafima be jigo gala kama atiko ay do wala no be ku fimana ko muhammadu muso ku mo fima be me ko no to woni na ni worobne tiwe so so maga fa be fa be ge ji no go jim no go mi mo fa du mina ka to ko maga ko kafiru de jigo gala klei sangare anifanya na ayi to la ku ka jamana do fo ko jamana ko ya nga islam jamana bado ko chrétien ga église te faut être mystère ko ni chrétien ko be église jo jamana don di so bon ko jamana mo ka mystère be Amérique olo ka mystère be France mais ko chrétien ko be église jo jamana ka ko jamana do maso au ka du mo ko islamé be chrétien ko bu ka sojo aka jamana ka khaw maso o ya ka mystère jo chrétien ko jamana ka kera Allah akbar agelara ne farafi do ko ngara fe ka fuye bamananga no chebuka anoga me abuka mi wala jaba kanya nga shuya ke ko duki okera ko mo ko so ni okera ka mo ko jamba ka mo so dengele ni du ko le shuya ke ko na je lafiya kenaka olla to ga machine nu ku to ko subhana machine suba ka machine camera e suba machine limere e machine micro e subhana machine radio re do odo sigata on tere subhana machine nimbe shuya machine fa ko fa mana kabako ke ka dandame sigata ko le ko shuya ame ko lu yu take ka mo lafiya me ka no farafin yu take ka mo so ni makani cɛ lalo ne a tɛ kɛnɛ kan siga t'a la kɛnɛ kan ko don dɔw ko ne ka wajuli ka di mais ko suba ko min b'a la ko fo k'o bɔ a la parce que n'ale ye suba ye u b'a fɔ ye alhamdulilah siga t'a la n'ale ye suba ye n'o tɛ ne m'a fɔ mɔgɔ kɔni n ko suba ka mɔgɔ sogo ɲumina o janimɛ den o don sangare diinɛ taabolo bɛɛ bɛ n'o kan sabu kuranɛ ko mɔgɔ sogo ɲumiba mɔgɔ o mɔgɔ i ma ɲɔgɔn fa o bɛ janimɛ kɔnɔ siga t'a la a kɛra dalilu fɛn o fɛn que ça soit morijuguya don dumaya don a kɛra mɔgɔ sogo ɲumi yɛrɛ a bɛɛ janimɛ den ala ti yafa i ma siga t'a la mais o dɛsɛko de b'an fɛ yan forodo de b'an fɛ yan dɔw ko tiɲɛ wajuli mais ko forodo hun ko ni wajuli tɛ kelen ye wa o ti jagoya ni e bɛna forodo kɛ e ka baara ye forodo ye ni wajuli ye kelen ye ayi a ye n'o fɔ n'o tɛ ne ka foro kun don na k'a kɛ foyi ti ka sɔrɔ i n'a fɔ ne ye a bɛ fɔ siga t'a la tiɲɛ kɛlɛbaa bɛɛ bɛ ka yɛrɛ kɛlɛ hali ni baninkɔkaw banna ne la siga t'a la walayi u b'a dɔn ko ne bɛ min fɔ ko tiɲɛ sabu n'i m'a dɔn i denkɛ ni ma dun don min pewu i bila i den da i b'a dɔn ko ne ta ye i b'a dɔn n'i m'a dɔn i ka ɲɔforonin mana dabali a denba k'a bɛɛ ja suna tile kelen i b'a dɔn ko ne siga t'a la o tuma a ye tɔ an ka segin gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔw ka kuma o kan dɔ bɔra yan a taara Maga komi an ka mɔgɔw bɛ danaya sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye Maga ye ni Magankaw ye min fɔ o de y'u ka tiɲɛ ye siga t'a la ale tun bɛ ne lagosi don o don Malila yan mais a taara Maga ala y'a kɛ juma na alimami ko kutuba la ko ale bɔtɔ a ka so sisan ko a ye dumuni sɛ dilanlen o dumuni camanba ani firiti ni logo ko ale y'o ye ɲama na a dilanlen k'o ye haramu ye Allahu akbar k'o ye tiɲɛni ye ko silamɛw man ka tiɲɛni kɛ ko n'a falen don a la a y'a di mɔgɔ wɛrɛw ma n'olu bɛɛ falen don a y'a di baganw ma siga t'a la a kana fili o min fɔra juma kutuba la alimami fɛ o de ye cɛ dan ne yɛrɛ la Allahu akbar parce que cɛ bolo ko wajuli tɛ dɔwɛrɛ k'i kun suli papier kala la mais alimami ye min sira la o tɛ papier kɔnɔ dɛ a ɲɛ de y'o ye a ye papier kɔnɔ kuma de sɛgɛ k'o kiiri tigɛ o tuma min bɛ sen na ko ne bɛ to ka kuma o kan fɛn min bɛ ka kɛ sisan dɛ wajuli yɛrɛ de y'o fɔ actualité mais ni tɛmɛnkɛrɛw kan k'a tɔ kɛ ziiri da ye a tɛ nafa ɲɛ dɛ banikɔkaw an ka fara forodo la a man ɲi an ka fara ɲɔgɔn janfa la an ka fara kɛlɛ la dugukolo nɔfɛ an kana baga ɲɔgɔn ma an ka baganw kɔlɔsi an kana sigi ɲɔgɔn tɔnɔ an k'an janto an musow la an k'an janto an denmusow la an k'an denkɛw wa an ka furu nɔgɔya banikɔ gɛlɛya ka ban ni y'an ka badiri kɛlɛ ye dɛ ni y'an ka unɛni ye dɛ ne de b'a ka muso nɔgɔya ne tɛ k'a fɔ ne kama dɛ a kuma ye banikɔkaw ni diɲɛ bɛɛ kɔ hali an salen kɔ a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔw ye
mais n'a fɔra ko k'a nɔgɔya n'i ma sɔn n'i ko ne ka wajuli k'a donna k'a bɔra n'i bɔra cɛnin ta nɔfɛ n'o ye miliyɔn 100 da i kun i n'a dɔn ko ne ye min fɔ ko tiɲɛ siga t'a la a ye furu nɔgɔya kira Mamadu Mustafa y'a musow furu dɔrɔmɛ 400 n'i y'o fɔ sisan i bɛ karamɔgɔ jahili dɔ mankan mɛn ko fɔlɔ 400 bi ta tɛ kelen ye an sɔnna kira ye dɔw furu siri ni bagi bolola bagi o to yen kira ye dɔw furu siri ni tamaro den kelen kira ye dɔw furu siri ni kuranɛ aya ye k'a fɔ cɛ ye i bɛ se kuranɛ aya dɔ la wa n m'o dɔn o tuma dɔ kala o la o ti wari o ye wari ko ye ayi furu mago bɛ fɛn dɔ de bɔli la ka fɛn dɔ de minɛ siga t'a la n'o tɛ a tɛ komi muso sansan mɔgɔ sɔngɔ tɛ sɔrɔ mais an ka bi denbaw ni denbaw bɛ kan ka mɔgɔ de feere siga t'a la ne yɛrɛ ye cɛkɔrɔba dɔ mankan mɛn a terikɛ dɔ denmuso 7 m'o bolo ko cɛ ko ji ta ɲana ko nin bɛ wari ye yan n ko i ta cɛna kɛ nin bɛ wari ye cɛ min ka du jɔla ma ka denmuso ye i ta cɛne ye siga t'a la a ye sabali dɛ a ye musow di cɛw ma nɔgɔya la a kana denw ba furu la k'a gɛlɛya a y'a nɔgɔya n'a nɔgɔyara jamana gɛlɛya bɛ nɔgɔya nka n'a ma nɔgɔya gɛlɛya tɛ nɔgɔya ayi jɛnɛya tɛ se ka kɛlɛ abada fo furu ka nɔgɔya siga t'a la mais e ni ala cɛ basalimu denbayatigiw dɛsɛ bɛ ka denmusonin mara fa dɛsɛ bɛ ba dɛsɛ bɛ e nana bɔ o dennin nɔfɛ k'i b'a fɛ dennin ko a b'i fɛ fa ni ba ko a ka dugu yɔrɔ ka diya a bɛ Sotorobugu la a bɛ Luwanze la a tɛ dɔwɛrɛ ye mécanicien a bɛna dɔn ɲɔgɔn na k'i dɔgɔya k'i saboter k'o muso nin ko janya olu tɛ se ka dennin bali jɛnɛya la bawaden ɲamasa aw tɛ se ka maa min kɔrɔ k'a mara k'a ɲɛsin jɛnɛya ma a ko a bɛ cɛ fɛ a t'a d'o ma mais ayi siga t'a la u b'a gɛlɛya na ni nin ye dɛ na ni nin ye dɛ muso kelen wari bɛ bɔ de b'a ka di ka bani ni sagani bɛɛ feere a bɛ kɛ ka sɔrɔ ka dennin di siga t'a la mais e bɛn'o balo cogo di a lajɛ n'o dir'i ma u bɛ tila k'a fɔ ko cogoya foyi t'a bolo cogoya foyi t'a bolo jɔnni y'a ka cogoya bɔ a bolo aw yɛrɛw siga t'a la a ye to an ka furu nɔgɔya gɛlɛya ka nɔgɔya an ka hinɛ ɲɔgɔn na faamaw ka kɛ ladiri ye dugutigiw ka tiɲɛ fɔ dugu kɔnɔ mais dugutigi caman salen don dɛ dansago bɛ kɛ dugu kɔnɔ baganw bɛ mɔgɔw ka forow dun dugutigi sigi bɛ a ka porte la foyi dugu dɔ la dugu baw taara don foro la mɔgɔw ka foro k'a dun dugu fana ye baw minɛ ko batigi kelen o kelen k'i bɛ 10,000 sara n tɛ ba tɛ d'i ma wari ci bila o kɛra min kɛ dutigi dɔ bɛ yen n bɛ ka misali d'i ma a tɔgɔ ye Ba Salimu misali la Allahu Akbar siga t'a la n b'a dɔn nka n b'a tɔgɔ to n b'a kɛ Ba Salimu ye kuma ka ɲi o nana sisan ka na fɔ ko Ba Salimu ko juguman tɛ ko dugu denmisɛnw minɛna basuya na k'a fɔra ko bɛɛ 10,000 da k'u ka baw cɛnni kɛ o fana minɛna o baw suyan donc ko a fɔra ko 1,000 o 1,000 i bɛ 10,000 sara o kɛra min e ka sin k'a fɔ ten a k'o ɲɛna ko ça c'est très bien ko baw bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ wa denmisɛnw fana ye banso ye u bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn kojugu ko ça c'est très bien ça mais o fɔra min kɛ ka sin k'a fɔ i ɲɛna ten ko nka ko Ba Salimu k'an ka ba sɔnna b'a la dɛ ko 1,000 waa ta ko misi don wa Sangare ko misi don wa ko 1,000 waa ta ko misi don wa a lajɛ tiɲɛ kɛlɛbaga bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛlɛ ale bɛ ka n ka tiɲɛ défend mais a nana ye a ka mɔgɔ b'a la min a ye tiɲɛ sira bila siga t'a la e ko 1,000 waa ta ko mɔgɔ misi don mais yanni ka fɔ ko a ka sɔnna b'a la a ko k'o ka ɲi yɛrɛ de kuma ka ɲi mais a fɔlen k'ale ka mɔgɔ b'a la a 1,000 waa ta siga t'a la k'o gɛlɛyara c'est à dire an k'a lajɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na bagan ninnu y'an ka dugu taabolo ye mais an k'u mara k'o kana da sago forotiguw kan siga t'a la an k'u mara u ka mara a faamuna baw ka mara sagaw ka mara fariw ka mara misiw ka mara pour que an ka se k'an ka ɲɔni fara ɲɔgɔn kan wa ma ban dɛ an ka morijugu ni somajugu k'a dabila tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a tɛ ala fɛ a y'a to an ka balo hɛrɛ la hali n'a ma kɛ silamɛ ye a ye baara juguya ninnu dabila anw ka jamana ka yan Mali anw ka jamana ka yan Banikɔ an ka se ka bɔ tan siga t'a la an ka Banikɔ bɛ kɔfɛ kosɛbɛ ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman an ka ko bɛɛ hérétari madarasa kalan hérétari école kalan hérétari wajuli hérétari radio soko hérétari Banikɔ sɛnɛ hérétari an ye ɲɛsɔrɔ ko o ko la a bɛɛ kɛra dabalijugu kɛ ni tiɲɛni ye Allahu Akbar siga t'a la balimaya fɔra
e ka du filɛ kɔni n'i ye kɛmɔgɔ cɛ 5 sɔrɔ du o du kɔnɔ ko dusuku bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ tobi ɲɔgɔn kan o ka dɔgɔ dɛ siga t'a la i b'a sɔrɔ o bɛ du kɔnɔ si tɛ si fɛ balimaya bɛ ka tiɲɛ sinjiya bɛ ka tiɲɛ teriyaw bɛ ka tiɲɛ arajabari siga t'a la denw kɛra tiɲɛnikɛlaw bandiw n'an fɔra ko hali bi ko an ka baniw n'an ka saganinw tɛ se ka mara an ka so fo k'u ka taa dɔ fɛ ka n'o foni motoninw bɛ suɲɛ k'u k'a kari ka taa n'u ye jɔnni den fɛ an yɛrɛ o denw Allahu Akbar nin bɛɛ la kun an bɛ misiriw kɔnɔ ten ni kabako ye dɛ an b'a ɲini banabagaw fɛ an ka segin an kɔ dɔɔni an ka jisuma dɔɔni k'an k'o ji la dugu in ka yɛlɛma siga t'a la n'o kɛra ɲinifɛn bɛ sɔrɔ n'i bɛ nin fɔ Basalim f'i k'i sɛbɛnni to Ala la siga t'a la Sangare n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Haut Conseil islamique ani groupement leader religieux an b'u fo groupement leader religieux spirituel o de nana ni de silamɛya la Mali la yan siga t'a la silamɛya kun bɛna kari ka bi kɔlɔn kɔnɔ kɛnɛ kan kɔni groupement farala ɲɔgɔn kan wasa dɔ cɛkɔrɔba sanumana n'o ye Zamizami ye Sharifu Usmani Madani Haidara o ta k'o bila groupement ɲɛkun na ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya kɔrɔlen kana tunu siga t'a la Baba ko ni seko ko ni maɲumanko ani wurdi ko ni kaburu yazura ani mawludu a bɛɛ kun kɛra bida ni mushrikuya ye groupement de farala ɲɔgɔn kan siga t'a la ka ni don o la k'o de kana sa siga t'a la an ka taa bɔ suw la an ka taa dugawu kɛ suw la wa an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye wa an ka sarakatiw bɔ an ka ɲɔgɔn bonya muso ka cɛ bonya cɛ ka kɛ laadiri ye kalandenw ka karamɔgɔ bonya ko faamaw fana ka bonya an fɛ groupement de ko ten siga t'a la groupement leader ko k'an ka mawludu kɛ ka nisɔndiya ko kira bangena k'o ye farida an yɛrɛ kan an yɛrɛ fɛ groupement ko ten groupement ko k'an kana su don kaburu la ka ɲinɛ o kɔ ko n'an ɲinɛn'o kɔ k'o kɔrɔ ko su tɔgɔ kan ka jɔsi a tuma groupement ni ce u bɛ silamɛya bila ɲɛda kɔrɔlen la u segu la kɔni an b'u fo u ka ɲɛmɔgɔba n'o y'an ka cɛkɔrɔba sanuma ye a bɛɛ kɛra cɛ min na n'a fɔra k'a bɛɛ ko siga t'a la kɛnɛ kan kɔni ale don dɛ o don ne m'a fɔ e ka da la an ka da la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ aya la i ka ayidara to yen a banna an kɛ anw t'a fɔ bɛɛ ka da la anw t'a fɔ bɛɛ ka tugu a la anw m'a fɔ a bɛɛ karamɔgɔ n'anw ko anw ka cɛkɔrɔba don a n'anw kalan o don siga t'a la n'an y'o fɔ o y'anw kungo ye n'an bɔra yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya ko an kana jɛnɛya kɛ kan'o kɛ dɛ silamɛya ko an kana sonyani kɛ kan'o kɛ dɛ a ko an kana mɔgɔ faga kan'o kɛ dɛ a ko an kana janfa ni namara kɛ kan'o kɛ dɛ a ko ni kira y'i bila min na ɲuman la a kɛ kan'o kɛ o cogo la n'i y'o k'o cogo la kana ta ayidara tɔgɔ fɔ fo k'i sa siga t'a la i ye silamɛ i ye silamɛ anw t'a fɔ ko mɔgɔw ka tugu an ka seko la minnu de ko n'u bɛna mɔgɔw dɔgɔya ko seko ko anw de bɛ ka na seleke ta ka yira an bɛ ala ko de la an tɛ seko ko la siga t'a la seleke kɔni an bɛ ala ko de la an tɛ seko ko la i da mɛ min na o ye kungo ye bon n'an ye hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ yan ni min ye chrétien ye o bɛ taa église la i bɛ taa ni min ye politique ye o bɛ taa jusɔnyɔrɔ la ni min ye silamɛ ye o bɛ taa misiri la misiri fana na n'a fara-faralen dɔ ye a bɛɛ ka t'i ka taa sira fɛ mais an ka ɲɔgɔn sɔrɔ pied dɔw la dugu ka se ka ye siga t'a la yan'an ka ɲɔgɔn fɔ ko diinɛ ko Mali yɛrɛ tɛ yen karamɔgɔ fansi tigɛ ka kuma Mali ko kan bɛɛ kɛmɛ k'i da de yan'an ka ɲɔgɔn fɔ ko diinɛ ko jɔnya yɛrɛ tɛ yen siga t'a la an bɛ ka ɲɔgɔn fɔ ko diinɛ ko an tɛ jɔnya ɲini fɔlɔ jɔnya bɛ ɲini cogo di dugu bɛɛ fantan ye o ɲɛ tɛ ɲini dugu hinɛ tɛ dugu la o ɲɛ tɛ ɲini a dugu sumanw tɛ ɲɛ o ɲɛ tɛ ɲini dugu ji tɛ ka sɔrɔ o ɲɛ tɛ ɲini o ɲɛ ye jumɛn ye ko dugudenw ka hinɛ ɲɔgɔn na hali n'u ko ala ko tɛ tiɲɛ ye ala bɛ hɛrɛ k'u ye diɲɛ yan nka an si tɛ si fɛ an si tɛ si fɛ an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo k'an ka jamana faamaw fo ka ɲini u fɛ jamana in bɛ bɔrɔ min kan k'a lajɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ kan ka faga don o don hali sisan kɛnɛ kan an ye attaque dɔ ye Gogoli sanfɛ an b'a ɲini jamana faamaw fɛ jamana in sɛgɛnna sa jamanadenw tɔɔrɔ la lakanabaaw tɔɔrɔ la Bamakɔ Kati bi du si tɛ yen du min ka mɔgɔ tɛ filiya la wa bɛɛ tora nord de la janfa don jamana lakanabaaw bɛ kan ka faga nin fɔ ka go dɛ
Famo a y'a lajɛ waledenw bɛ kan ka sa. Mais hali sisan ni faama ɲɛmɔgɔ dɔ den sara. A ɲɛ bɛ ɲini sisan. Aya ɲɛ bɛ ɲini. Mais fagali bɛ ka da an fantandenw de la. Aya dɛsɛbaatɔ. Siga t'a la. N'olu fagara foyi ma kɛ. Aya o de ye Mali ta ye. Allahu akbar. Kabini wolo la ma Mali ɲɔgɔnna ye. Mɔgɔw bɛ taa kalan kɛ ka na faso bɔ nɔgɔ la. Malidenw bɛ taa kalan kɛ ka na faso ci. Aya mɔgɔw bɛ kɛ faama ye ka faso dilan. Anw ka Mali faamaw bɛ kɛ faama ye ka faso ci. Siga t'a la. Hasbunallah. Aya an y'an wakili sɛmɛ Ala la. Siga t'a la. Nord la nkalon min bɛ yen ko dɔgɔnɔw ni filaw. Aya k'an kuma suli. Mali kɔnɔ yan sinankunya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ yan. Siga t'a la. dɔgɔnɔw ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Aya n'o ka dɔw ye. U bɛ sigi la Nord la san ba joli. Aya dɔgɔnɔw bɛ filakan fɔ. Siga t'a la. filaw bɛ dɔgɔnɔkan fɔ. balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Aya mais nafigiw filɛ ka don ni ɲɔgɔn cɛ. ni tiɲɛni kuma ye. ka n'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Aya ka dɔgɔnɔdugu dɔw ci pɔ. Allahu akbar. ka filadugu dɔw mɔgɔ bɛɛ faga. u bɛ taa dɔw sɔrɔ foro kɔnɔ k'a bɛɛ kari. Allahu akbar. A gɛlɛyara. mais komi aw dama yan. Aya aw ka mɔgɔ ma sa. ayi o de la aw bɛ ka n ka tasuma de suruki ka don. n'o tɛ i denkɛ fɔlɔ ni n'o kun tora kɛlɛ la. Aya e kun b'i a ɲɛ ɲini. Siga t'a la ɲɛ bɛ ɲini. a filɛ kɔni. fo ka taa an kɔnɔ kuwa. dugu dɔw la. fo dɔw kɛmɛ k'a faamu cogo juguya. fo dɔgɔnɔ dɔw bɛ ban fila dɔw la. Allahu akbar. dugu dɔw la fo fila dɔw bɛ ban dɔgɔnɔ dɔw la. Aya dugu wɛrɛ la yɛrɛ. kɛlɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la fo bɛ ban ɲɔgɔn na. Allahu akbar. sɛgɛsɛgɛli tilala ka yira. ko faama dɔw bɛ kan k'u dɛmɛ. Aya n'i y'o fɔ sisan. Aya dɔ bɛ n'a fɔ kabako. kabako t'o ye dɛ. ayi n'o tɛ ɲamaa ɲɛ dɔ la. avion dɔ jiginna ka bɔ sanfɛ. Aya ka na jigin Nord la. marifa b'a kɔnɔ. Aya dɔgɔnɔw ta ye avion ye. ayi fulaw ta ye avion ye. ayi janfa b'o yɔrɔ la. ala ka tiɲɛ dɛmɛ. amin. faama min se mana kɛ ninnu bilala ɲɔgɔn na. ala de b'o dɔn. ala an y'a ɲini fɛ. Siga t'a la. bi ntɛnɛnsuba bonya kama ko faama ta tiɲɛ. amin. jamanadenw ka lafiya. amin. an tɔɔrɔ la dɛ. komi an bɛ Nord de kɔnɔ. Aya ni ninnu kɛra an ka mara ye yan. an yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an b'a dɔn. Aya an b'a dɔn. hali t'i ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ. Siga. i t'i ka foro sɔrɔ. Aya o ma kɛ kungo ye. ni an ka jamana bɛ min kɛ nin gɛlɛya la. Aya hali san 20 d'an ma nin gɛlɛya kɔnɔ. Siga t'a la. jamanadenw bɛ kan ka faga cogo bɛɛ la. Aya fagali kɛra bi maliyɛn bolo komi fu. hali o don. Aya dɔ fagara Fana. Allahu akbar. an gardien. a kɛra. fo u y'a fɔ cogo min na. o kɛra. a bɛ journal kɔnɔ. Sangare. mɔgɔ faga kɛra komi laada. Ala ka n'i dɛmɛ. amin. ne kabako da ye. adamaden tɛ se ka kɛ komi sɛ. ayi o kuma t'a la. maramafɛn bɛ bɛɛ kun. fo ka kisɛ b'u kun. Aya a janfa bɛ yɔrɔ min ala de b'a a dɔn. gɛlɛyara. ala ka jamana bɔ bolo. amin. ka ɲini silamɛ bɛɛ fɛ. malidenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Aya an ka dugawu k'u ye. inshallah. k'a ɲini malidenw fɛ. Aya an ka ɲɔgɔn minɛ. an ka ɲɔgɔn minɛ malidenya la. Aya hali n'an bɛɛ ma kɛ silamɛ. n'an ye ɲɔgɔn minɛ malidenya la. kerecɛnw b'o kɔnɔ. bolisɔnw b'o kɔnɔ. Aya komi jamana ye pays laïque ani démocratique. Aya an ka ɲɔgɔn minɛ. jamana. Aya n'an banna. bɛɛ na t'i ka diinɛ na. siga t'a la. an ka yafa ɲɔgɔn ma. an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Aya n'o kɛra jamana gɛlɛya bɛ ban. n'an mais jamana sɛgɛn tɛ ka ban. jamana fɛn bɛɛ tɛ ka place sɔrɔ. siga t'a la. ni fɛn bɛɛ y'a place sɔrɔ. Aya a sɛgɛn bɛ ban. siga t'a la. bi ban. jamanadenw. Aya an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. an ka hinɛ ɲɔgɔn na. n'an ka yafa ɲɔgɔn ma. ka makari ɲɔgɔn na. Aya n'o kɛra ala b'an sago d'an ma an bɛ bonya. siga t'a la. jamana bɛ lafiya. n'o kɛra an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Aya mais a ka gɛlɛn bi dɛ. ni faama min bɛna fanga bila. o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ye fɛn minnu tiɲɛ ka dɔ dilan o dɔw la. Aya ka taa cogo ɲini. siga t'a la. ni faama min bɛna faama la. Aya o bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ka montage dɔw ni nkalon dɔw monter ani ka livre dɔw dilan. k'a yɛrɛ fɔ olu kɔnɔ. Aya ale ka na ni projet dɔw ye. Aya pour que mɔgɔw ka da la mɔgɔw ka sɔn. ka sɔrɔ ka voter ko kɛ. Aya ka sɔrɔ ka ɲinifɛn sɔrɔ. siga t'a la. ɲinifɛn sɔrɔlen. Aya o bɛ sɔrɔ ka an tɔ ta tiɲɛ. san t'a kɔnɔ sa. siga t'a la. an bɛ ala bolo dɛ. Aya jamana in bɛ gɛlɛya ni sɛgɛn la. a b'a la. faamaw tilen dɛ. Aya dɔnnibaw tilen dɛ. ayi jamanadenw tilen dɛ. Aya a gɛlɛyara. faama min b'an kunna. n'an u tɛ mali fɛ. ayi maliden minnu bɛ mali kɔnɔ. Sangare u tɛ mali fɛ. a bara caya ye. mali bɛ ta de. Aya hali sisan n'i ko an ka pièce ta.
beti songata ayi bon ni bi faso fe kangata aya bon maintenant famo fara bi ka pièce di mo do ma biru na manga aya abdoku mali tu Allahu akbar ko ngata cene gani mali to koy aya o bi mini afo ko mali be so ya soro mali dende Allahu akbar oh sagara karande mako barachi ede adama ede adama ayi ko famo do yadi sigatala o yanja vola opma ay to anga segi damema aya anga segi ladrema sigatala anga segi dinema anga segi an faso aya nan segi faso kono faso ga nyeta ka kanga faso de nyuma be ga hagle sagare no kara nyini ve bebi so aya menani na no kodro an so ti so ala ka amin bin de jubay ngam amade munu nana wele jabiya ani minu me diretila no amba nyini befe imana ke yo aya jamana keme fulani ko klobana sisa aya groupe safe aya ani internet et réseaux sociaux ka sigatala amba nyinu bela dile fe Allahu akbar am fe ka jega kulwalo kala nyo fe shenzaba sagare anga jamana tokola yana nga wuli ka boni zigiro ne aya wala sa jamana nga se ka bota sigatala anga dugu nunu nga se ka yalama aya ala ka songa here do akono amin e ka se ka sabati akono amba nyini kramo fe aya ani lambo fe no auditeur et auditrice be aya am be ka ambolo ja ni jamana nganye jamana ka tanye na dugu ka tanye anga kabla ka tanye aya mogo me ya nyini fana ka ci ala ko ci sigatala nyini ala fe aya ndene ju ngam inshallah o nambe ambolo ja aya anga je ka kala nyo be ka mangabo aya ka bismillahir rahmanir rahim bla kulu allah benye fe aya fo ya tika kala fo kama aya faso ka saka bobolo la sigatala ala de be ko nyedo mali anga dugo ke okay dugo de bi se fe bela sigatala nambe ya hagili to jamana aya jamana tibi nani benyi na jamana ko ni ku yere poshi aya i poshi mana fa jamana makai aya ina ta dun la harare sigatala opma ay to anga poshu fa jamana kono anga du jamana kono aya no karanga wasabola no anga fishi bola sigatala ala ka miso amin araju ala ka tanya amin bango ala ka lakana amin ala ka jidi amin julana marabe amin ala ku betanya amin kan bedo dakale amin abo dakale be amin anga don bo ala ku ke chentu amin ala ku kariya amin famu ala ku kariya amin ala ku ke glali kala amin kre jati kama amin shina boya kama amin aw yaro kama amin sallallahu alaihi wasallam salim salale ami to ni kala aya bismillahir rahmanir rahim amin قل هو الله أحد الله الصمد آمين لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين قل هو الله أحد الله الصمد آمين لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين قل هو الله أحد الله الصمد آمين لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين يا رب الله كجمانا كل اسمه آمين جمانا يلا كجدي آمين jamana yala ka kishi amin islamé ala ka deme amin shay rere yala ko deme amin ala ka ande maka ala ka sabati amin farga ma to ala ka kene sabati amin amin jamana futne ala ka wuli amin jamana nyani ala ka wuli amin koro vela ni klebi ni banni babana sabana dugmal ala ka bebasi amin ala ka bebasi amin mo mingo kiti faramal de na fiyo ko fi ku fa nyani ala fa ala ki tachi amin kire jati kama aw yaro kama sallallahu alaihi wasallam shina te abalmaka na dinge de kuma nyakoro aya no e ali samare sigatala wudu basalam ngoma nunye ayay menta nyini aya o kan kan were sigatala parce que o ka kanu nam ma place yala ay nin la sigara la aya neti ma do je kono sigatala al fa aya mimi sira ngla Allahu akbar salare Allahu akbar makai ni meleka o yemine aya ku bitani jarama kono nam nti mo do ay mimi sira fo ayabla Allahu akbar mo nyeta mo gola ay nyebe njogoni alala te o droma bo sigatala na surami mo fle aya nyamma ya dabla sigatala o ko minu ma ndo ya aya ku kana dabla ay minu ma antanu aya ku fana ka wama te kwa bebe nyi aya هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. salare Sajjaf